Foli ani tanu ni walimando amu di zigiri plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara makɔrɔba kan min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen b'i ye an ka jɛmukan kan yan n'o de ye professeur Makan Sega kɛnɛ ye turabu kɛnɛ n'Ala sɔnna ma nin y'an sigilen ye professeur salamu aleykum. Alhamdulillah sila an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. An b'a fɔ walekum salam. O kɔfɛ an bɛ zigiri plus promoteur fo. O kɔfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ. Ni professeur dɔ la toujours turabu kɛnɛ kɔnɔ. N'i ko jɔnni kunnadi i b'a fɔ ko sababu ɲuman bi foli ta ka se Bɛlɛdugu kɛrɛnkɛrɛnnama professeur bɛ Bɛlɛdugu donsow fo n bɛ Jiba Kungo donsow fo n bɛ Jiburula donsow fo n bɛ Jisimale donsow fo n bɛ Banikɔ donsow fana fo wajibi kɛrɛnkɛrɛnnama parce que Bɛlɛdugu donsow ni professeur bɛna bɔ yan waati bɛɛ ka taa Bɛlɛdugu olu de b'a fɔ mun ka di n ye n'Ala sɔnna hali dɔgɔkun nata inshallah an kun da bɛ Bɛlɛdugu kan a ma dɔn ze professeur bɛna waraba f'u ye dɛ baasi tɛ n'Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen folikan lamɛna professeur foli belebeleba bɛ di yɛrɛ ma an ka bi turabu kɛnɛ jɛmukan kan n bɛ fɛ an ka kuma wusulanko de kan ka wusulanko yɛrɛ baara ci parce que wusulan sugu cayara professeur an b'a wusu ka fɛn bɛɛ kala sisi bɛ ɲini ka fiɲɛ yɛrɛ bila an bɛɛ la sa mais foyi tɛ ka ɲɛnabɔ wusulan duman yɛrɛ adama ni ponbogolo bɛ min dilan professeur n bɛ fɛ an ka kuma ka bɛ pour que lamɛnbaga ni filɛbagaw k'a dɔn ko tiɲɛ bɛ wusulanko la. D'accord alhamdulillah sisan ne k'i ma ko bamananya si bɛ fɛn damadɔni kan ne kuma ka di professeur yɛrɛ ɲɛna ne b'a fɔ naani nɔnɔ cɛ 30 kilisi laturu ani yiri ayi i mana mɔgɔ ma ni bamanan dɔn a bɛ naani kan. Cɛ 30 kirisi laturu ni jiri ni fɛn wɛrɛ ka di a fɔ ka n'a kɛ ni bɔra nin ko mun kɔrɔ fɛ n'i taara i yɛrɛ sɔrɔ jinɛtigiya kɔnɔ walima mɔriya kɔnɔ sinon i mana na sira o sira kan i bɛ taa sɔrɔ bamanan yɛrɛ n'a fɔra nin ma ko bamanan waliju don soit a bɛ laturu ni kilisi baara walima soit a bɛ yiri ani kilisi baara soit a bɛ laturuden ni cɛ 30 baara n'a y'a munumunu cogo to a bɛ nin dɔ damadɔni kɔ tiɲɛna sila an ye wusulanw ye an y'u ye dɛ an y'a ye moriya la wa hazini fi nasi bil hajj yatu ka rijala wa ala kulli damir yatina min kulli fajin amikin ni ne kɛra professeur ka wusulan fɔlɔ ye d'accord maa min ye nin di ne ma a y'a di ma ko n ka taa kɔrɔbɔ gaba bilen na n y'a sɔrɔ tiɲɛ don gaba bilen awɔ gaba bilen na d'accord o wa hazini fi nasi ni dɔnnibaw ɲininka ko wa azini fi nasi k'a bɛ kuma mun kan u b'a f'i ɲɛna ko Nabila Ibrahima ye Ala wele Ala ko a ka maaw wele mɔgɔ kana alikaba la o jaabi ko t'i Ibrahima bolo b'ale Ala bolo Allahu akbar sini maa si tɛ maa ɲininka n'i ye diɲɛ dugukolo ta k'a lajɛ a maa mun bɛ makan n m'a fɔ a tɛ maa si sa nka i bɛ taa sɔrɔ diɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn mouvement bɛ kɛ makan a tɛ kɛ diɲɛ fan si wa azini fi nasi gindo de don Allahu akbar an y'o ye moriw bolo an yɛrɛ tilala k'an dɛn k'a dɔw lajarabi k'a jamako lajɛ an y'a sɔrɔ tiɲɛ don an tilala k'a sira dɔw ni kolofin dɔw bɛ taa i n'a fɔ hamusi na hamulo sini samurikini n y'o siraw ye an y'a sɔrɔ tiɲɛ don nka sisan professeur yi cogoba dɔn ne laturu kɔnɔ parce que an bɛ recherche kɛ n y'o de fɔ mɔgɔ ye n ko dɔnni tɛ ban toujours fo mɔgɔw k'a kalan i k'a ɲɛ dɔn n ka cɛkɔrɔba kelen bɛ ɲɔnɔ professeur fana cɛ damadɔ bɛ professeur bolo olu ye cibali yɛrɛ i yɛrɛ sɔnni n'olu ye a ye cɛkɔrɔba kelen bɛ n bolo ɲɔnɔ o bɛ se k'o dɔn sisan o cɛkɔrɔba in a y'u ka seko dɔ ka baro ko fɔ an ɲɛna a ko seko min bɛ lasarali ko kalan mɔgɔ min don k'a bɛ dɔn moriya la kojugu mais a ko ma ko professeur ko wusulan dɔ bɛ cɛkɔrɔba in bolo wusulan in a b'a cuillère fitinin dɔn cuillère ɲɛ kelen dɔn k'a b'a di mɔgɔ ma 25 000 Allahu akbar cuillère ɲɛ kelen wusulan cuillère ɲɛ kelen a b'a di mɔgɔ ma 25 000 mais n'i y'a ta i t'i nimisa a la ale ka wusulan wusucogo n'ale ka nin kuma in tɛ ne yɛrɛ ma nin mɛn maa da fɔlɔ ale ka wusulan n'i b'a wusu i bɛ taa muru kura de bɛ sa tigɛli ma deli ka kɛ ni muru min ye wusulan i b'a mugu dɔɔni de kɛ muru in kan ka sɔrɔ k'a dɔɔni kɛ tasuma kunna k'i bolo yan ka kɔnɔ ale tɛ i n'a fɔ wusulan bɛ ta i tɛgɛ la ka kala sila i b'a kɛ muru de kan ka sɔrɔ i b'a dɔɔni kɛ muru kura de kan k'a kɛ tasuma kunna k'i bolo yan ka kunna Allahu akbar an n'a dɔ kɔrɔbɔ yan ni Ala sɔnna donc sisan ne ko cɛkɔrɔba in ma ne b'a ju fɛ awɔ parce que ni professeur ye dalo ɲuman ko mɛn anw b'a ɲini k'a dɔn n y'a ci cɛkɔrɔba in ma a ye cɛkɔrɔba in wele k'a ɲininka ni fɛn in bɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba ko fɛn in y'ale yɛrɛ ka sigikan tɔgɔ de jama mun filɛ n'ale nɔfɛ nafolo ni jama a ko wusulan y'a sɛgɛrɛ ba Allahu akbar nka ale kama a n'a ye ne ka mankutu mun fɔ a ye a t'a d'a ma a b'a d'a ma n k'a essaye
mun ni bana don ne che ai sai ata ai sai fo ni ai sai na yemu yi ibo nyefo o na kan adima na manga adima ni kan anyini ni manga anyini iba so anwo nyefo nyoma c'est la tora uslamu blakana anya isai anya so wuli baldo Allahu akbar ndegale nga so wuli baldo anya junyini aya judama sila ju soro len ko fana anya la benke o professeur fana bina ni zigri plisi e cadeau yi d'accord mo ko bi 10 personnes la warte mi dale ay olu ba essayer no essayer mas ni ngoni ni zigri plisi era ga cadeau yi d'accord ame mo wata ndo ta o ka essayer no ya essayer o ka segi ga nyama o ka commentaire ci zigri plisi ka ga la ni chendo o le era na nyina ay reclama na do era la ben ni ala sona ame bi la boka ni ala sona ma bon wote mboran suma o nyina te suma sambo ble ko défilance no mo tan 10 personnes professeur kuma na wusulam ka sa mo tan folam me wulili ke abe dulu ma fuati doro mesra awa essayer doro pour que ga sega jabidi na ala sona ma professeur ga nga jul sera fane jaw nya fane me fa do so ala ibe nga jul sera ngole ni professeur bi ñoo soro men me mali ko ka abe indicatif ke 00223 77 18 13 94 ni ko ni professeur bi ñoo soro na ala sona ma professeur me dansi bi trouble kana jam kana ibe do ka ina ala sona amma fa allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima uqlika wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdar nazim allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman ta'ala ala sayyidina muhammad alladhi tanahabu bihi al-uqad wa tanfaru bihi al-qarab wa tukada bi al-wa'id wa tunalu bi al-ghaib wa husnul khawatim wa isafir kamami bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli أتني ونفسني بيدي كل ما لهم لك سيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله